kolo soro to ni mo mi e ba fe idenka ke doni ke baga baye be sira jumanta o anye kuma min fo ka fo muso ni kera muso juguye kolo be se ka si de manya fo chogo ma bo chogo la de aya ubala hadisa ubala aw mahari aya e suratu al-a'raf kono wal baladu tayyibu yakhruju nabatahu bi izni rabbih والذي قبص لا يخرج إلا النكدا توسير كلو دوبا أتني آية توسير لا والبلد طيب على قدو كلو نيوما نيو نيني كوشنة يخرج نباته بنباتها يخرج نباته بإذن ربها دو كلو نيوما نيا سنا كفالين فيهم ببوني نغيا ناتجي على كجيني والذي قبص مدغو كلو من يدغو كلو جغوية لا يخرج إلا النكدا عليك فلن فون تو بوفو جليا نجي هرني فلن فون منون بورلا وتني كيف فلن فون ينموية توسير كلا ودوبا أفوني آيات توسير لا مسو نيوما نيا فرو أبد نيوما سرويه مسو جغو فنا نيا فرو دين جغو بسكا سرو ubeseka dugukolo nyuma ni dugukolo jugu misaliya ubata muso nyuma ani muso jugu misaliya la ala ko qur'ana fana kono wattayyibatu litayyibuna wattayyibuna litayyibatu walqabisatu lilqabisina walqabisuna lilqabisat wattayyibatu litayyibuna ala ko muso nyuma ulunu che nyuma unge kaka wattayyibina litayyibat che nyuma ufana ulube muso nyuma ye wal qabisatu li qabishina muso jugu nu unyugona che jugu de kanka be nyugona wal qabishina li qabisatu che jugu fana nu unyugona muso jugu de kaka ne nyugonye ni fora kisa jumana tumami munafiqu yen galonda mbay setula ka ke ko ayejene yake ala ko ay si da yin nabi nyuma da mu nyuma da do ulun alen am bay setu de kaka mo mun ñu munafiqun ya ni gene kala ulun mu yere muso jugu de kaka am bay setu toye wala kuma mi ñoo ye kuma sabati len qur'anu ne hadisa wala wala ni e ba fe idon ka ke don ke bagay ala de bu ko don ke mawde mais e yere be sababu lamaga adoye munye munna nu ko denka hakke be faka hakke be denka ko den fana ka hakke ba faka ko denka hakke munun ba faka folo jumaye ko ka demba nyuma nyini dawne don ke mo bo fo den hakke la den ka hakke faka den ka hakke folo eka u ba woloma ika ba nyuma nyini mu ye demba nyuma nyini dawne ija atakum man tardawuna dinahu wa khuluquhu أن نتشيدين كو تنكه لمرأة لأربعين لمالها ولحسبه وجماله ولدينها فاجفروا بجات الدين تربت يدك يربادو مسمي نيد والدين تجي أجوكو كني نيا لجي أحمد بن حنبل نانيغنو إمام نبغر نانيغنو كو مسو ديا بلامو مسو نيمو نيا مسو دين تجي فرو مسو من جوكو كني donc dina kanu de bala abe den lasu kata kalandema abe kalande kuraji do dewna ni alabatu abode kuraji do dewna o be ke sababu be doni soro aba yere jija ta cesiru be dembe e wa doni soro ani fana e yere be kabila munundo man munna uko arabu tumbe e wa u dewundim kabila wore ka musoma u ka sinduma arabu tumbe ninke mun kama parce que ni arabu no ya do kabila do aw doni no ce fariyaye ubese ku udonta har nu maseka eka au kakabila ka muso do furu pro akaka kabila ke faru do woluye ubu ka dendo ta ka daka kabila do muso do ma ni simbe e wa nono be min shin kono akaka sinda ma puru ka ce fari asoro rabo tumben ninke nu ya do kabila muno hakili dia de be aula uka hakili de kanya hakili dia de bula nu ma anyini kaka de muso do furu puru aka do e wasoroye munu aka hakili dia uko osoro ubu deundo ta kadi aka muso do maka sinda ma puru na ya simu aka hakili dia isoro arabu tumbe ninge
abe comme ni ciden ko ankihulu wadudu alwaludu inni mukasir bikum al anbiya ni ciden ko nabe muso min furu aye muso furu abe muso min kanu akam muso furu mun be den chama wolo ema muso furu fula bugotina mado ebo do ko be den chama wolo chogode don ko ko be kabila de la jaka kabila aka kuru muso mun furu la anye aka baw uka kabila mo na ya suru mo do ka e wa den chama wolo de kacho be den chama de wolo iba do ni wode ibe ale furu wala donc ibe kabila mun do ni hakili diani doni wala ibe seka ulo ka de muso do nyini ka furu o beke sababu yala ta ko fe ni ewa ibe ni deum beke doni ke bagawe ha bo ko iriba ko na eye iribata kas ika sodo ya joni iribade o kope ina na tubi borala ye shehu salu fawzan iriba ko ni min ten no yake aka fata wala few iriba ko ka fata wala fawjani ni na nyugona uya nyininka ne iribade ke kinka sojo ako bo soin kono pewi ka sadakati التقلص منه يكتسير بما أكو بويسو إنده كونو بيو إكا صدقاتي على بوده فو نيا يفوجان يا تيجي جابين دلا مي دو بافو سوين فاليري ني أوري مغو بي إبولو إكا حلالا وريلا مثلا نا يسوري سوين جوني مليون كمده وري بي إبولو مليون كمه بوي كا وريلا إكا أدو هيرا كودو لا پوري كا كساما سوين ناكي حلالا يبولو مليون كمه بو كودو هيرا كودو لا التغلس منه pour soyna kima halalay donc don ke ba munu nyen no ya kala u ya fonen chodela ibe soyum valeri ni gona do de sadaqati de taqallus minhu ka kisama pour soyna to ibolo ni aussi o bema soro ibolo hakke mi soro li bolo soyin jora ni wori menye hakke mi soro li bolo ni bo soko do hera ko do la ka kisi atona kisi bolo fattaqullaha masatatum la yukallifu Allahu nafsan illa usaha do yennen fo mais ibn qayyim bennin fo mba jigo be bunteme fo naka kuma lo kan no nenu numbe uno ko ni mo min tumbe ni ire babara wona nyugona la enni misra itubira itubilen ko fe so munu na nyugona bubulo ni chogola nan ko ni ka tubi e fo ka bonni so dala e kadi o be ke sababu na tigi yo do te tubi puruka ulaka no kata tobema e ka tobi ni tubira ni so min fulende nye ni ya jona e kaba sete e ka sunnu e wa mbaleri nyugona sagi fattaqullaha masatum la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha so inda gariye ikana nyugona ke dro bunte me benni fo bun khaymu benni fo la kankisi ko an ko nyogon danga yoro ni che ko de musamman ni dewunte ne dewunye an ko te saka bo ka denya la fo ni muso ka nyogon danga wo konni muso eni muso de kerela abora ni dewum bora e ko ibe dewum mina ko ni nunti ka dewunye ko ni nuna na ube chogodi nyogon danga de bekeke ni hari ni muso yo fo o te saka den nunu bo e ka denya la fo dangali kele inde ka ke doni ko yo fo muso yere ka fo de ni eko muso man ni ndewunte ndenye ube ye jenake muso yere ka jwala de ka fo o chiala nye jenake chiala nununti dewunye doni ke ba ko atese ka boy ka denya la bara folli anu nde kake hara yere ka fo ku ka dewunte aka jo jene ya nyire la o tu bu ka denya la bara fo yugo ndanga inde kake bon koni mogo min be sobota ani munun be soyin bara la ni min ganyen wala ko be de junubu kelenye o te junubu kelenye mais ale fana be haramu bara rola ta'awanu ala al ismi wal udwan na yasura le yerete soyin juelike ale te jueke
mais ale koni da be barake so juina abe barake haramu de la dron ani min be juye nyere ke ka haramu nyere ta ka doate kelenye bon ko do ko wa be tombola do ke mo kelen kele be wa saba de po nu wa saba bora ube kala tigani nyogon ni min ganyena ube terendi man ninde to ko juwe ninde to al qimar ko doni ke ba ko bainal qanim wal qurmi bainal qaram wal qurmi ko ni donna la ibe ko fulani nyogon nagganyu be na perdi nagganye na tere soro ube ka wa saba na perdala qimaru haram inya haramu de islamia sariala parce que qararu de fule ay fule gagné ni perdre de nyogonje donc ni nya haramu de parce que ni e gagné na say e terrain soro i gagné re ka wasa ba ma perdre mais ni e ma kala tigira ma be e ma wasa ba ma perdre wa haramu ate be islamia sariala alayhi salam bon ko ale ba me ko ciiden ko fanga be silama minna ani fanga te silama minna ku te kelenye ko ale ba fe kado fanga be silama minna fanga te silama be chogodi kuma yin fo chogo manyo ciiden ko al mu'minu qawiyyu ahabbu ila allah min al mu'min ad-da'if ube afdalu min al mu'min ad-da'if akum mu'mini mana mu'min kalli man ya kaggi o kaw sakate men mo ka min kalli man Allah fulendo mu'minul qawiyyu be sagi kada juma ma mu'miniya mu'min ka mu'miniya ka giri o kaw sakate men mo ma min ka mu'miniya kala fulendo me o fi kulli khair ci den ko hera bu bela e fana ye mu'miniya me ka mu'miniya Allah fulendo i kalli man Allah fulendo hera bila men ne ye mu'mina malika mu'miniya ka giri ale kaw saye tinyini wode min ye ko ka bagan jani ka tamanse kala o be cogodi basi to la silamia sarela ciden yere ye jakka nyame wa tumbe tamanse kula umar bul khattabi tilela jakka nyame ubu jani ka tamanse kula basi to la ciden ko ikana jani anya de la ikana bagan jani anya la ko kanu de ke o meniya ake aworo la uga farikolo to basi to la bon ko doko ewa ale ba fe ka la sara salli dobe ale masalli fana salli wo ale ko min masalli fana salli akana u ka salli ɲɔgɔn fɛ ale bɛ lagasara la nin bɛ salli fana o bɛ cogo di baasi t'o la u b'a fɔ nin de ma ikhtilafu niya alimami kɔfɛmɔgɔ ni alimami ka ŋaniyaw ka bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ baasi t'o la silamɛya sariya la baasi t'o la parce que ciden ko innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa ako baara bɛɛ kɛ ni ŋaniya de e ye min ŋaniya o de bɛ kɛ ni ne salli fana de ŋaniya salli fana de bɛ baraji de bɛ sɛbɛn ale e bɛ lasara de la lasara baraji de bɛ sɛbɛn e o ko maaju bunu jabali ciden tire la maaju tun bɛ taa safo salli ciden nɔfɛ misiri la ni misiri jiginna bɛ na ka bila a ka denbaya ɲɛ ka sage safo in kan mais maaju ka safo filanan ye nafila de ye maaju ye mais farda do a ka mɔgɔw ye wala nafila bɛ saha farda kɔfɛ salli fana bɛ saha lasara kɔfɛ futuru bɛ saha safo kɔfɛ baasi tɛ ninnu na deli lajɛlen de bɛ ninnu na ciden ka hadisaw la bon ko do ko an ewa
kunna fenu laminu charli an kumana ala bo ko jamana be la hala minna ka jamana ka kunna fenu lamme ko be chogode amma lameli be haramu amma charli be haramu an ko de cidinde ko wa in jaakum fasiqu bin nabai fatabayyanu an tusibu qauma bi jahalati fatusbihu ala ma fa'altum nadimin cidinde ko ay ala de ko qur'ana kono akonni fasiqini kibariya nana amuma sani aka kibariya mina folo ube aka baraka na folo ube aka ta lakale folo akwaye sabati nyina lade fatabayyanu fatasabbatu aye sabati nyine kibariya ina folo kibariya do mena e bolo ka kuma tigi ka ube ka ta lase togo ya dola akwai ka pirawude nyine ka sabati de nyine aka na ta mugo do aka jahiliya de aka jahiya lase mugo do ma o ko fe na be nimisa tele fulana ala ka aya kuna ko wa idza jaahum amru min al-amni aw al-khawfi ajawu bihi walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum lalimahu alladhina yastanbitunahu minhum fulana kibariya ala ko ni e wasilamu akon mu'minu akon ni kibariya do nanuma min ye hakili sigi koy ube siranya ko ubeta jense akon nu tunye kibariya sage kata cide manni cide be balola ube ko tigi nu ye kibariya sage kata uluma kulu lamme folo mo munum be kibariya yu sege sege ka ciana ngalo nyine ala be kibariya haqiqa la dunya ulula wala do anko jamana en kono ka kibariya me dro ka jense o de manka min ni kibariya bora boyoro de la aba sage kata fama o de ma kibariya min bora fama o yere fe ube fama o ye min nya mariya ube ye fama ka kibariya la di bay fo aka kibariya me ulu de la forosana ka tu chari aboyoro atigun fo aka me ulu de la forosana ka ta chari o de ladabu dira awma ka fo jamana kono sa iyatu munum beke jamana en kono kibariya chari munun sa iyatu munum beke mo kana taw bella kali kana bella mede kafa bil mari ismani an yuhaddisa bi kulli ma sami'a ube kafa bil mari kajiban ciden kwa wasa hada madin mangalonye ni e ye fengo fen me kata lakale ako hari ni me galon wore tige ni wasara e magalon tige kuma meta bete fotani lakale tayi koy kafa bil mari kajiban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a na togo do la kafa bil mari isma an yuhaddisu bi kulli ma sami'a awasara hada madin mangalonye ni e ye fengo fen me nata lakale awasara hada madin majunubu ye ni e fengo fen me nata lakale kuma meta betel la kalita ewa kuma meta betel la melifen fanaye donc fo mo ko janto yoro la an kala rabu kibariya charmi be jamana kono te almamu be kuma famaw togola famaw kanka kuma munu falmamu nofo famaw kanka kuma munu farijo soso nofo kuma min kanka bo famaw kakko ewa kibariya la se baga bolo e almamu folo na tofo e rejo soso folo na tofo e fawda de jamana kono uti islamiyya la dabu e fawda de jamana kono ambe ala dele harib dala ka timandama me munu fulen ni an kun ambe ala dele ala ku deme ka fanga duma ku ke silame deme bagay hen nunu mbake ka chama regle de ore yeso so kuma ni lakale do ma bola ha do bora law ube munu yere tumbe mimbari ka kutuba mimbari ko kanna beke politique fama bortoni fama nani ani jamana ka politique foli o ma bila damana en kono ala kan ni latanya de wodi ato karamo yero de nin fo saudiya ako fitina mo te wulu boro kenema ko fama ya bedo kasola alhamdulillah du'atul fitina wele kala ko fuitu wulu boro kenema sisa fama ya bedo kasola parce que mun be mimbaru ka fama to ciya ka fama lebo ka fama ka lebo bange mimbaru ni dereso ni rejo soso ka khawariji folo ya wulu de mun akbasul khawariju qawaid qa'adiyya akbasul khawarij ko khawariju sigile ko de kabduguni katana khawariju beba parce que khawariju bamru tigina marfa tigi khawariju kuma kala de ula wulew wodi yato ibn hazari ako khawarijul qadiyya huwa akbasul qabail al qadiyya khawarijul qadiyya akbasu al khawarij ibn hazari yanne fo ako khawariju sigile wodi kaduguni khawariju be parce que ale de be bamuru tigi wuli ale de ba lasu khawarijun ka foye fana qualité sabade wa khawarijun al khawarij al khuruj qualité sabade ka bo fo ma ko fe ka fama kele qualité sabade de
والخروج بالعمل والخروج بالاتخاذ والخروج بالكلام كبوفا ما كوفي نبا مرو يكله من وكاكله خوارجيه دو خروج دو كبوفا ما كوفي ni e fulana kabo fama kama ni dusukunye mana nabe mu'min dusukuna nun fama munu fulana alay fama munu fo harisan na fama mununa an ka fama utte nono ni elemani yina de mudun komu al elemani yina ko nono yedo mana kafiru nono ya elemani nuna nonun te nun fama ye kafiru fama munu fora nonun te nimbe mugo dusukuna khawariju deye khawarijul khadiya khawariju sigilende yeye ni nye boli de fama ko fe ni kha akhitai wobe abe min fana kono ewo ni nunu te ne ka fama ye aw de ka fama ye nunu ne ka fama te nunu ye khawariju de fana ye khawariju sigilende ye khawariju sabana ye munye al khuruj bil kalam nunu mbake ka fama nani ku porto ku tochiya ku lebu fo deresula ka jamana dum la dumunu koro ka jamana dum furuku ku lasu ku bila fama wala mugo ben nunun ke ka deresula ka kutubo la haram ewa qawarijul qadiyatu qawariju sigilende do ewa ulu ka juguni hari bamuru tige parce que ulu de be bamuru tugu wuli e usmana fagali fuleke ngo abdullah ibn sabade nana madina na kuma sera be usmana togo cinya ba korofo ba togo cinya yen ninka manka ninka tunkanka ninka amake amma mugo soro madina ulu yagge atara misra ka to ka usmana togo cinya fo alaye jama jugu do soro anu na madina u ya usmana fagali damina na kuma de la kuma kela de yuwuliyo khawarije kuma kela wude ulu de be bamuru tigu wuli ala kan kisu toro made donc ala kan kisu harbi nunu ala ko deme nin fawda min tumbe jamana in kono be kera adamana kibaru dilay kelen na kuma na be ala kali jamana ka gundo be ninde bolo rejo sosowula hari almami kelen don kun kono juma ce abe jamana ka kibariya de laje ka kibariya nyine doro ka fama ka gundo nyine doro ko katu borto min barika Allah fiara wala doni hari be ala ka do farakan kan lafiya duwatul fitna wuro ka bom min boru ka pew u ka bodere sula an kan lafiya jamana kono subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ewa muso na kɛra muso jugu ye denw bɛ se ka kɔlɔkɔlɔ sɔrɔ donc ni mɔgɔ min e b'a fɛ i den ka kɛ dɔɔni kɛbagaba ye i bɛ sira juman ta bon an ye kuma min fɔ k'a fɔ muso n'i kɛra muso jugu ye kɔlɔkɔlɔ bɛ se ka se den ma an y'a fɔ cogo min a b'o cogo la de ayaw b'a la hadisaw b'a la aw ma hari aya ye suratu al-arafu kɔnɔ wal baladu tayyibu يخرج نباته بإذن ربه والذي قبص لا يخرج إلا النكدا توسير كلو دوبا أتني آية توسير لا والبلد طيب على قدو كلو نيوما نيو نيني كوشنه يخرج نباته بنباتها يخرج نباته بإذن ربها dugukolo nyuma ni ya sina ka falen fɛnw bɛ bɔ ni nɔgɔya ye n'a tigi ala ka jɛɲɛ wallaji qabusa mais dugukolo min ye dugukolo jugu ye la yakhruju illa nakida ale ka falen fɛnw to bɔ fo gɛlɛya ube hari ni falen fɛnw minnu bɔra la u tɛ ɲɛ kɛ falen fɛn ɲɛnamaw ye tafsirikɛlaw dɔ b'a a fɔ ni aya tafsiri la muso ɲuman n'i y'a furu a bɛ den ɲumanw sɔrɔ ye muso jugu fana ni y'o furu den jugu bɛ se ka sɔrɔ u bɛ se ka dugukolo ɲuman ni dugukolo jugu misaliya u b'a ta muso ɲuman ani muso jugu misaliya la ala ko kuranna fana kɔnɔ والطيبات للطيبون والطيبون للطيبات والقبيسات للقبيسين والقبيسون للقبيسات والطيبات للطيبون ألاكم مسلمون ولن تشيك نمون لكاكا والطيبين للطيبات تشيك نمون فنا ولن مسلمون والقبيسات لقبيسين مسجون ونغنا تشيجو لكانكا بنيغن والقبيسين لقبيسات
ce jugu fana nu ñogona muso jugu de kakani ñogonye nin fora kisa jumana tumami munafiqu yen galonda mbay setula ka ke ko ay jene ake ala ko ay ci de nyen nabi ñuma de mo ñuma de do uluni aleni ambay setude kaka mo munu ñu munafiqu ya ni jene ake la ulunu mu yere muso jugu de kaka ambay setu toye wala kuma mi ñoo yewo kuma sabatile ne qur'anu ne hadisawla wala ni e ba fe idon ka ke don ke bagay ala de bu ko don ke mawde mais e yere be sababu la maga adoy munye munna nu ko denka hakke be faka hakke be denka ko den fana ka hakke ba faka ko denka hakke munun ba faka foro jumaye ko ka demba nyuma nyini dawne don ke bo fo den hakke la den ka hakke faka den ka hakke folo eka u ba woloma ika banyuma nyini uye demba nyuma nyini dawne ija atakum man tardawna dinahu wa khulquhu anini ciden ko tunka li mar'atu li arba'in li maliha wa li hasabihi wa jamaliha wa li diniha fajifaru bi jati dini tarbatu yadaka yere bado musommi nyede e wa dina tigi a jugo kanyi ni alla je ahmad ibn hanbali na nyugono imamu na bugaru na nyugono ko muso de ya bellamu muso nyumaw ni muso dina tigi furu muso min jogo kanni donc dina kanu de bala abe dew la su kata kalande ma abe kalande kuraji do dewna ni ala batu abode kuraji do dewna o be ke sababu be doni soro aba yere jija ka cesiru be dembe e wa doni soro ani fana e yere be kabila munundo man munna uko arabu tumbe ewa u dewndi kabila wore ka musoma u ka shinduma arabu tumbe ninke mun kama parce que ni arabu nu ya do kabila do aw doni de nu che fariyaye u bese ko u dewnta har nu mase ka aw ka kabila ka muso do furu aka ka kabila che faru do wolo wuye u bu ka dendo ta ka da ka kabila do muso do ma ni simbe e wa nono be min shin kono aka ka sinda ma furu ko aka che fariya soro arabu tumbe ninke nu ya do kabila munu hakili dia de be awla u ka hakili de kany hakili dia de bula numa anyini kaka de muso do furu aka do e wasoro ye munu aka hakili dia uko osoro ubu de ndo ta ka dia aka muso do maka sinda ma furu na ya simu kaka hakili dia insoro arabu tumbe ninke abe ko min ciden ko ankuhulu wadudu alwaludu inna mukasir bikum al anbiya ni ciden ko nabe muso min furu aye muso furu abe muso min kanu aka muso furu min be den chama wolo ema muso furu fula bugotina mado ebo do ko be den chama wolo chogode don ko ko be kabila de laja ka kabila aka kuru muso mun furu la anye aka baw uka kabila mo na ya suru mo do ka e wa den chama wolo de ka be den chama de wolo iba do ni wode ibe ale furu wala donc ibe kabila mun do ni hakili diani doni wala ibese ka uno ka demuso do nyini ka furu o beke sababu yalla ta ko fe ni ewa ibe ni deum beke doni ke bagawe ha bo ko iriba ko na eye iribata kas ika sojo ya joni iribade o kofe ina na tubi borala ye sheikh salu fawzan yiriba ko ni mun ten no ya ka fata wala fu yiriba ko ka fata wala fawzan ni na nyugona ya nyininka ne yiriba de ke kinka sojo akobo soin kono pewi ka sadaqati ataqallus minhu ka kisiriba ma akobo soin de kono pewi ka sadaqati ale bode fo nya e fawzan ya tigi jabinindela mais do ba fo soyin valere ni a wori mugu be e bolo ka halala wori la masala na ya soro ye soyin joni million keme de wori be e bolo million keme boy ka wori la ika ado hera ko do la puri ka kisama soyin na ke halala i bolo million keme bo ko do hera ko do la atagallus minhu pour soyin na kima halala donc don ke ba munu nyen no ya kala u ya fo nen jodela ibe soyum valeri ni na do de sadaqati de taqallus min ka kisama pour soyin na to ibolo
ni aussi o bema soro ibolo hakke mi soro li bolo so min jorani wore minye hakke mi soro li bolo ni boso ko do hera ko do la ka kisi atona kisi bolo fattaqullaha masatatum la yukallifu Allahu nafsan illa usaha do yennen fo mais ibn qayyim bennin fo mba jigo be bunteme fo naka kuma lo kan no nenu numbe uno ko ni mo min tumbe ni ire babara wona nyugona la enni misra itubira itubilen kope so munu na nyugona bubolo ni chogola nan ko ni ka tubiye fo ka bonni so dala ikadi o be ke sababu na tigi yo do te tubi puruka ulaka no kata tubuma e ka tubi ni tubira ni so min fulende nye ni iya jona e kaba sete e ka sunyo e wa mbaleri nyugona sagi fattaqullaha masatum la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha so indagaraye ikana nyugona ke dro bun teme benni fo bun khaymu benni fo